Mamadi, Mananagaila, Tamalea, Tamalea, imagine Mokmasele, Gibu, you get on near that I'm going to water. Nani baro, nani baro, nani baro. Nani sumu, nani sumu, nani sumu. Bawa saya. Muka kajian punya muka tepe. Sudah berbeda. Semua kajian jadi tu mamaja. Bawa saya. Udah kita gomra orang kita ini. Masa kita ini. Masa kita tu orang yang lebih kita ini. Ini musafah.
Sampai film. Amal la tur de ngara fi dunia abay ma ko tangiye abato. Solo ku ko mo nyami tabarka. La tur da ba ka kuno tigi manya ba mamadu bawasati. Toni gundo bi mo. Asabo ke to yo sama ala dunia kono ko to fuidira. Obi kumolo ko ya sama ya ma dunia. Mama ko sama ya fere manja dure. Afere da fere sama ni fe. Mo ko ya ni fere ni darodia. Minta mana dia. Abi ko ko sama. Angan to ma, angan mara cebra cema dunia. Mana terasa mengujar ni lah, ngamar lewat itu orang yang ngamar lewat. Kasih tu siapa orang dunia beraya, siapa kau beraya, siapa yang berkata cuma pro lah bangga. Dia kata cuma pro tiba, bawa satu. Agaknya nak ngono kau yang kuliah, macam apa film fikir itu, ngono semua yang kata ini. Macam apa dulu semua yang dijalan ini. Ini ada misi mau jaman. Bawa satu ini ada, ini mau jaman apa? Jaman film. Sanggup belah tu ya Arafah, semua kirim tu. Itu tu ya belah pada orang ini. Sanggup belah semua ya Arafah, furati kuno. Itu semua belah pada orang ini. Sanggup belah ngono kau Arafah, tu ni kirim tu. Itu baru mendong ni Arafah itu pada orang ini. Sanggup belah semua tu ya Arafah, tu ni kirim tu. Belah pada orang ini. Maka kalau nak semua ni kita tahu. Ini Muzaffar filade ada bunyi lebih bawa beda lah sisa. Bawa filade tiga rosi sisa. Ya bu ini dulu. Pulau nyaman tanda cekor basite ila. Mamadu, ayo nyonsro, irma joya pitu. Galla alala. Ni irma joya sekretari taningela pelabo. Kujile salfu nyumon takaboala kolom chela ne bisika ke parce que misika fo ne be somon no fe ne moru no fe ay samu anteme sibe fage ne to domi akela la turu masa sambe aw la turu dala dama akele mega groupe sigi ko la turu mata min don bébé ta fo keneka abe fale unge nyona sirbe faka wote kono dodo la ngima moni ye fly abe adresi jonna oyorola ipadenge no musajjado yi moni ye fly mbafe ka fedo ne jeli kema mimba to neti taf ma deli mamin tese odo abarika to digi daballa ntenga lunda la mola de sirbe inishu Chami file kofe, hey, niye soma ke dumai, iba sora ni toso ke duma be nyoko fe, niye soma ke dumai, iba sora ni more duma mba do be nyoko fe, dama sa ulange inisho. Tapa Burkina, Congo, kanisiki yiri majoya. Aude kera tere mai. Alhamdulillah rabbil alamin, ambe jigi ya chaman barkada, ya ko mangalonda ulade, ay mi fot nyede do. Inisho. Nina na yiri majanga ki bishimila jelite mami vete na tokod masoro namo yawo ini vraiment foliko forani nere akli pora mais ça fait le wili sans donc grena ni sera fara kan klina na parce que kanuni jet ko ya kama akila ni ga ki kanyana je nani ka foni maseka se ashi keneka
boni mɔgɔ y'i wele n'i mana ka fɛn fɔ a ye ou n'i mana ka fɛn k'a ye a bɛna f'i ka mɔgɔ t'a tigi la an ka jɛ madamu kama Misafo ye ne teri de ye n jigi don Misafo b'a yɛrɛ kalama kosɛbɛ siga si t'a la ne ti dɔnnibaga kolon de fɛ parce que dɔnnibaga kolon ti mɔgɔ faga a b'a yɛrɛ de faga dɔnnibaga kolon ti mɔgɔ lanɛgɛ a b'a yɛrɛ de lanɛgɛ i hakili la k'i b'a kɛ mɔgɔw la mɛ ni cɛnnin nana diɲɛ don o don a sɛbɛ yɛrɛ e de ye mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ to a la hali o kama a dɔnni ni ɲinini ka kan tiɲɛ yɛrɛ la poche kɔnɔ an ka yala kɛ wari tɔ ni kɔni o bɛ mun su in na sisan a mana dɔgɔya cogo cogo a b'i pase bɔ ka taa n ka so 2000 ni 500 bi yan n bɛ 2000 d'i ma ka 500 di jeliw ma ni ala ye sini sagoma yira an na an bɛ jɛ ka kuma n bɛ ko dɔ k'i ye i fana n'i taara ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ la i b'o baro bɔ yen ni ala sɔnna kuranɛ di ninnu ni mɔgɔ faga ko dɔ taa Musafa nɔfɛ dɛ ne tuubilen don wallahi billahi tallahi sinon dalu ko tɛ dɛ seli fitinin sogo billahi ni ne y'a bila cogo la kaburu don na i ti tile 7 kɛ n'i ma taa ye mais ko bɛ n'a waati de don kuranɛ di nɔnɔ yɛrɛ a bɛ ne kɔnɔ n b'a daga don ka d'i ma ne ti maɲumanko la dɛ wa ala yɛrɛ fana b'i bɔ maɲumanko la siga t'a la Joro Chomani sira fankelen komana a tɔ ye sira fankelen Tarawele a to i ka bɛrɛbɛn k'a to gɔnyɔnden Tarawele jɔnkɔngɔ morikɛ Tarawele Bakari Siriki de Tarawele Fefeya Maka Waleya Maka Wale Soba Wale Soba kɔrɔnifin dande ne sɔgɔna fabo Tarawele n'i dandigɛ ni ji dir'e ma sa i min na dɛ n'i dandigɛ naamɔ Musafu Jolo to n bɛ fɛ a ka karamɔgɔ Musafu a k'a to yen su in na ne de ko min cɛ ne b'a gansa sini ala ne ti kuma lankolon fɔ somaya kuma ka bon kuma lankolon fɔ ma walahi somaya ka bon ma a ye bolo bɔ karamɔgɔ Musafu kan na ni ala sɔnna sini sɔgɔma ni tile gansa a b'a bolo bɔ yɔrɔ wɛrɛ walahi Yaku n'o ye mɔgɔ ɲɛna fulakɛ ti kalon tigɛ adamaden ni hɔrɔn ye kuma fa ba la walahi mɔgɔ ɲɛna n'i bɔra ko la ka ban pewu i da sɔgɔ an mana ko min fa ba la kɛlɛ a ye taara ka dugawu jabira ala ka ni ɲɔgɔnna caya bara la dalu ɲini ti bɔ dalu ɲini n'i ye dalu sɔrɔ i lafiyara da sɔgɔ Papi, bajai